Naam. Aw bɛ ŋaniyaw siri. O ka kan. An bɛ fatiya ta. Naam. Ni ka baara daminɛ. O bɛ bɛn. Sangare. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Amin. بسم الله الرحمن الرحيم Amin. الحمد لله رب العالمين Amin. الرحمن الرحيم Amin. مالك يوم الدين Amin. إياك نعبد وإياك نستعين Amin. اهدنا صراط المستقيم Amin. صراط الذين أنعمت عليهم Amin. غير المغضوب عليهم ولا Alhamdulillahi Rabbil Alamin. اللهم صل على سيدنا محمد Amin. الفاتح لما أغلق Amin. والقاتم لما سبق Amin. ناصر الحق بالحق Amin. والهادي إلى صراطك المستقيم Amin. وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sangare. Tɛmɛ Bɔra ɲɛmisɛn. ci an ka taa ba wa de. A tɛ n dɛ. Kana tɔ bila i kun dɛ. O la sa asilamɛw Naam. an sigira hɛrɛ la ala k'an wuli hɛrɛ la Amin. labanko ɲuman ala k'a d'an ma Amin. a fɔlɔ n'a laban ala k'a ɲ'an bolo Amin. an ka jamana mali ala ka kisi Amin. an ka dugu banikɔ ala k'a taa ɲɛfɛ Amin. an ka komini ngolobugu ala k'u don da kelen fɛ Amin. ka bɔ da kelen fɛ Amin. kira jate kama Amin. salala rasul Wasalim. Sangare. o kɔ asilamɛw n'an bɔra yen Naam. su in na Naam. ka bɛn le 3 Naam. troisième mois Naam. l'année 2020 Tiɲɛ. nasara kalo tile saba Naam. san kalo sabanan Naam. 2020 Tiɲɛ. an bɛ an faso la Wallahi. an ka dugu Naam. an ka kabila Aha. an n'an ka mara Naam. banikɔ Aha. joyila mara Naam. ngolobugu komini Aha. an bɛ dugu la min ye jigila ye Tiɲɛ. an bɛ jigila yan su in na Naam. an bɛ ala ka hɛrɛ kɛnɛ kan Tiɲɛ don. an balimakɛ Naam. an kanuba Naam. an n'an bɛnkɛ Naam. n'o ye saka ye Tiɲɛ don. sangare O don. a ka wele y'an sɔrɔ Naam. k'a bɛna sadakati bɔ a bangebaaw ye Naam. minnu y'an kɔ wele la Oh. k'a bɛna dugawu kɛ taaba silamɛ su ye Naam. a bɛ fɛ an ka y'a kɛnɛ kan Tiɲɛ don. a bɛ fɛ an ka kalan kɛ su fɛ Siga t'o la. an ka dugu la yan Allahu akbar. ni ala sɔnna Naam. nin y'an ka sigi siɲɛ sabanan ye Aha. nin sigiyɔrɔ in na yan Tiɲɛ don. ala ka diinɛ bara cili sira kan Wallahi siga t'o min la. tɔgɔ ye silamɛya O don. a silamɛw yan'an ka taa n'an ka walanda ye Naam. an bɛ foli ɲɛsin an ka dugutigi belebele ma Tiɲɛ don. O ka kan. n'o ye basiriki ye Naam. sangare Aha. k'a barika da Naam. k'a ni ce a den kanuni na Tiɲɛ don. a ye bonya minnu bila ka na Naam. bonyaw sera Siga t'o la. ala k'a sara ni hɛrɛ ye Amin. a kɛra an fɛ Aha. foyi t'an fɛ Naam. dugu in ala k'a taa ɲɛfɛ Amin. ale de ko nɛgɛ Aha. silamɛya tiɲɛ n'i b'a dɔn a fɔ Ah. Allahu a n'a a tɔ to dɛ Ah. a bɛɛ fɔ Allahu akbar. an bɛ taa dugu dɔw la olu dugutigiw bɛ su ba Naam. nɛgɛ wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ Aha. an bɛ fa cogo di Wallahi. anw ka basiriki ko k'an ka silamɛya ɲɛfɔ Ah. Ah kuma. Bɔra ci. Sira b'an bolo. ala k'a sara ni hɛrɛ ye Amin. n'an bɔra an ka alimami belebele Naam. an b'a fo A n'o ka kan. n'o ye bajakari ye Aha. sangare Naam. a y'an kanu ala kama Tiɲɛ don. an ka foli b'a ye Wallahi o ka kan. Alimami dɔw bɛ su ban Naamu. nɛgɛwalaw ni ɲɔgɔn cɛ Ɔhɔ. tasumadaw la Tiɲɛ don. ani bɔlɔ genge la Ɔhɔ. siraju la Ɔh. k'o dɔn kaburujow la Naamu. ani sɛfanw kɔnɔ Ɔhɔ. k'u b'an faa cogo di Walahi. anw ka Bajangare ko k'a b'an fɛ Allahu akibaru. Ala k'a sara ni hɛrɛ ye. Amina rabi. N'an bɔra yen Naam. an ka mabɔw Ɔhɔ. an b'u fo Tiɲɛ don o ka kan. an ka filaw Naam. an b'u fo U n'o ka kan. k'u barikada Ɔhɔ. k'u waleɲuman dɔn Walahi o bɛ u bɛn. ye an kanu Ala kama Tiɲɛ don. an yɛrɛ b'u fɛ Siga t'o la. foyi t'an fɛ Ɔhɔ. Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye Ami. n'an bɔra yen Naam. sababu min y'an se Ɔhɔ. jigila yan Ɔhɔ. a fɔlɔ fɔlɔ Naam. o de y'an balimakɛ ye n'o ye Malo ye Ɔhɔ. n b'a fo Tiɲɛ don o ka kan. k'a barika da O bɛ bɛn. k'a waleɲuman dɔn Walahi. fitiriwale ye kafiri ye A man d'Ala ye. an bɛ dugawu k'a ye A n'o ka kan. hami min bɛ an n'a la Naam. Ala k'a dilan Ami. n'an bɔra yen Naam. sababu min y'an se yan su in na Ɔhɔ. n bɛnkɛ Naam. n bɛnkɛ Ɔhɔ. n'o de ye Saka ye Naam. ale ka wele an sɔrɔ Ɔhɔ. a n'a badenw a Naam. n'a balimaw Ɔhɔ. an ka foli b'u bɛɛ ye Tiɲɛ don. an b'a dɔgɔninw fo Naam. k'u barikada U n'o ka kan. k'u waleɲuman dɔn O bɛ bɛn. an yɛrɛ ka musokɔrɔba bɛ yen an Naam. ka foli b'u ye Dan tɛ foli min na. n'an mu gɛlɛya n'o banna Naam. u ka cɛkɔrɔba Naam. n'o ye Alu Biyɛ Ɔhɔ. Sangare Naam. o y'an kɔn saya la Tiɲɛ don. Ala ka wele Ɔhɔ. sigi kun de ye taasibila ye Naam. baramatɔ silamɛ su bɛɛ ye Siga t'o la. bi dugawukala kun kun ye Naam. cɛkɔrɔba ko ye Tiɲɛ don. nka an ka su yɛrɛ sigi ye hakilijigi ye Naam. taaba silamɛ su bɛɛ ka Ɔhɔ. dugawu k'u ye O ka kan. ka dugawu kɛ dugu ye k'a Naam. kɛ jamana ye O bɛ bɛn. n'an mu gɛlɛya n'an bɔra yen Naam. nabaa minnu bɛ yan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye Walahi u ye foli minɛ. dugu caman bɛ kɛnɛ kan yan bi Tiɲɛ don. an balima kɔnfɔnkaw bɛ yan Tiɲɛ don. Sirakɔrɔ Jɛdalakaw bɛ yan Naam. Ngolobugu bɛ yan Tiɲɛ. Baw Filala bɛ yan Naam. Baw Bugula bɛ yan Tiɲɛ don. dugu wɛrɛw bɛ se ka ye yan Ɔhɔ. n da ma se min yɛrɛ ma Siga t'o la. foyi t'an fɛ Ɔhɔ. k'a fo Walahi. k'aw barika da O bɛ bɛn. sanga kunkurunin min bɛ fo Naam. a y'o lamɛn dɛ o Ayiwa. ye dalilu an bolo Siga t'o la. Jigilakaw ne ye nin fɔ aw ye yan Naam. n ko an ye waajulikɛlaw ye télévision la Ɔhɔ. an y'u ye arajow la Tiɲɛ. fo an bɛ kabakoya Ɔhɔ. mɛ aw yɛrɛ ye dɔ wolo Naam. o sigilen fila ka dugu la a bɛ kan k'a fɔ Ɔhɔ. n'i y'a kɛ Sirakɔrɔkaw den ye Naam. i mago sara kɛ Walahi. n'o tɛ an den don Tiɲɛ don. Siga t'o la. n'i y'a kɛ kan kelen den ye i ta tiɲɛna Sangare. an den don Walahi. maa kelen ta tɛ ne ye Fiyewu. Banikɔ bɛɛ den de ye ne ye n'i y'i yɛrɛ bɔ a la dɔrɔn i b'i yɛrɛ dɔgɔya de Walahi siga t'o la. nin y'an den sigilen an ka dugu la Ɔhɔ. an bɛ ka n ka silamɛya ɲɛfɔ Naam. Ala ye bonya k'an ye dɛ Walahi. ɔ n'a ko a taa denkɛnin fɛ Ɔhɔ. an n'a ye dɛ Siga t'o la. Ala ko hɔn Ɔhɔ. n'i ko i tɛ Ɔn. o kɔfɛ a bɛ min d'i ma Ɔhɔ. tasuma kɛmɛ Walahi siga t'o la. O man ɲi. Banikɔkaw a ye ne minɛ Ɔh. a ye ne minɛ dɛ Ayiwa. Ala ye ne bila ka na ka na ne d'a ma Ɔhɔ. n tɛ kira ye n tɛ nabi ɲuman yɛrɛ ye Ayi. mɛ ne walahi ne ye Ala ka yamaruya ka di Banikɔ Sangare yamaru. n bɛ min fɔ Banikɔ yan Ɔhɔ. karamɔgɔ tɛ se k'a fɔ yan A tɛ ku i la. jigila kuma t'o ye dɛ Ayi. ne bɛ min fɔ n da la Ala ka diinɛ ɲɛfɔli la Naam. karamɔgɔ de tɛ Banikɔ territoire kan Ɔhɔ. k'i bɛ jɔ i sen fila kunna k'i bɛ se k'a fɔ Sangare. k'i delila k'a fɔ Walahi o tɛ yen o tɛ yen. a tɛ yen Ayi o ma wolo n'an fɔlɔ. bɛ nin fɔ Ɔhɔ. an jigi dalen to jɔnni kan Naam. Alahu rabi Walahi o b'a bɔ. anw bɛ min fɔ n'i y'a fɔ Ɔhɔ. n'i y'i jigi da kan kelen kan a b'i jigi tigɛ Walahi siga t'o n'i la. y'a fɔ n'i Ɔhɔ. y'i jigi da Sirakɔrɔkaw kan o b'i jigi tigɛ Tiɲɛ n'i don. y'a fɔ n'i jigi da Jigila kan o b'i jigi tigɛ Walahi. n'i y'a fɔ n'i jigi da Banikɔ kan o b'i jigi tigɛ Walahi. n'i y'a fɔ k'i jigi da Ala kan Ɔhɔ. Ala ye jigiw sɛbɛnbaa ye Walahi o b'a bɔ. Subhanallah. Ɔh o don. wa ni'mal wakil Walahi. wa ni'mal nasir Ɔhɔ. wa ni'mal mawla Wahidu. asilamɛw su in na dakuruɲɛ fila Naam. an b'o kɛ taasibila ye Ɔhɔ. bamatɔ bɛɛ ye O ka kan. silamɛ su Tiɲɛ don. silamɛya sira kan Walahi. nka yanni an ka tɛmɛ n'an ka walanda ye Naam. n b'a ɲini an badenw fɛ Ɔhɔ. minnu bɛ kɛnɛ kan yan Naam. an ka sanga kunkurunin da Ɔhɔ. an balima minnu y'an kɔ saya la Naam. silamɛya sira kan Ɔhɔ. an ka taasibila dɔɔni k'u ye Naam. Ala k'o kɛ nɛɛma ye Ɔhɔ. taaba silamɛ su bɛɛ ye Naam. Ala k'o kɛ wasa fana ye Ɔhɔ. an ka dugu ye min tɔgɔ ye Jigila Naam. n'an y'o sanga kunkurunin kɛ k'an da de Ɔhɔ. an bɛ tɛmɛ ni walanda ye o Sangare. kɔnɔna na an ka dugawu kɛ taaba silamɛ su bɛɛ ye O ka kan o ka kan. Ala sago jama bonya b'a la Ɔh. Ayiwa Ala ka hinɛ taaba silamɛ su bɛɛ la Ami. An ka dugu jigila Ala k'a taa ɲɛfɛ. Ami. An ka dugu in a cibaw yarabi limani Ala k'a d'u ma. Ala Ami. k'u yɛlɛma. Ami. Ni min tɛ yɛlɛma fiyewu Ala k'o bɔ yen. Ami. Ala k'o bɔ yen. Ami. Bɛn ni kelenya Ala k'o sabati dugu in na yan. Ami. Nafolo caman Ala k'o d'an ma yan. Ami. Sanji ni tilema Ala k'a diya an na yan. Ala ka Ami. diɲɛ nɔgɔya an bolo. Ami. Kira jati kama. Ami. Jai Mustafa sallallahu alaihi wa sallam. Wasalim. Sare. N'an bɔra yen, Naam. e silamɛ o bɛna don wala kɔnɔ. Ayiwa, o ka kan, o ka kan. Bada uzubillahi Aha. mina shaitana Naam. la'in rajim. Aha. D'abord, je cherche la protection auprès de Dieu contre les satans, Naam. de celui qui souffle l'homme à la poitrine. Sare. Ayiwa. An bɛ Ala ta ka ɲini Aha. ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma. Aha. Sɛtanɛ min kɛra farala kɛnɛfɛn ye Ala fɛ, Naam. ka bɔ a ka nɛɛma bɛɛ la, Aha. a n'a ka hinɛ bɛɛ la. Wallahi siga t'o la. N'an bɔra yen, Naam. an y'an sinsin ni Ala tɔgɔ barikama ye. O ka kan. N'an bɔra yen, Naam. que la paix et le salut soient sur notre prophète Mohammed, Aha. le premier et le dernier des prophètes. Wallahi. اللهم صل Aha. على سيدنا محمد نعم. عدد ما في علم الله صلاة Aha. دائمة بالدوام من ملك الله. Wallahi siga t'o la. O don. قال الله Aha. على قرآن قرآن إن الله نعم. والملائكة يصلون على النبي Aha. يا أيها الذين آمنوا صلوا نعم. عليه وسلم تسليما كثيرا. Wasalim. Siga t'o la. O don. An bɛ sɔli ciden belebele kan, O ka kan. a n'a somɔgɔ sanumaw, Naam. a n'a ka sahaba ɲumanw, O bi bɛn. ani mɔgɔ ɲuman minnu tugura kira la ni baara ɲuman kɛli ye, an Naam. bɛ sɔli u kan. Wasalim. Silamɛw, n'an bɔra yen, Naam. an ka bi dakuruɲɛ fila, Aha. an bɛ fɛ k'a kɛ saya kan. Ayiwa. Saya ye tilayɔrɔ tilayɔrɔw de ye, Naam. nka an bɛna kɛ tilayɔrɔ min kan, Aha. adamaden yɛrɛ fatulen kɔsa, Naam. yanni su ka ko, Aha. an bɛna baara in daminɛ su koyɔrɔ la Ɔ. ka taa bila kaburu kɔnɔ. Ayiwa. Fɛn min mana b'o la, Aha. a bɛn'o ye su la. Tiɲɛ don. An b'a ta, an bɛ bana bila Aha. sababu min bɛna mɔgɔ faga, Naam. an bɛ jɛn o kɔ su in na. Aha. O tuma, an b'a daminɛ adamaden yɛrɛ salen sa, Naam. su koli saga, Aha. o bɛ su sɔrɔ lahala minnu na, Naam. kasange doli sagaw, Aha. o b'a sɔrɔ cogoya minnu na, Naam. ayiwa, a dali kaburu den la o sagaw, Aha. bɔgɔ kɛ kuma kan o sagaw, Naam. a ka dugu laban saga, Aha. ayiwa, kaburu don mɔgɔ laban senkan mɛn kuma, Naam. mun bɛ sen na, Aha. fo ka na bila mɔgɔw nalen kɔ so, Naam. ka na su saba kɛ kaburu la, Aha. ka tile 40 kɛ kaburu la. Naam. O tuma, mun bɛ kɛ kaburu kɔnɔ yen, Aha. ko bɛ laban cogo jumɛn na? Naam. N bɛ fɛ k'o baara wale su in na. Sare. Allahu akbar. O ka kan. Ah. N'i ko saya, Naam. ni bɛɛ kan k'o lamɛn, Wallahi. sabu ni bɛɛ bɛ sa. Siga t'o la. Ni silamɛ, Naam. i bɛ sa. Wallahi. N tɛ silamɛ, Aha. i bɛ sa. Tiɲɛ don. Kuma ja, ni bɛɛ kan ka nin waajuli in lamɛn. Aha. Diinɛ ko tɛ. Ayi. Ni bɛɛ kan k'a lamɛn min Wa- ye niw ye, Aha. o de bɛ ka fɔ niw ɲɛna sisan. Wallahi siga t'o la. Tuma min ni adamaden ni Naam. fatura, Aha. Ala ka ayaw bɛ maa fa. Tiɲɛ don. Ala ko kuranɛ kɔnɔ, Aha. kul nafsin izaikatul maut. Naam. Ni Ala ye ni o ni da, maa bɛɛ ni tigɛ. Wallahi. Moriya t'o la min fa, Aha. faamaya t'o la min fa, Naam. baanaya t'o la min fa, Aha. jamatigiya t'a la min fa, Naam. dugutigiya t'a la min fa, Aha. alimamiya t'a la min fa, Naam. wajuli t'o la min fa. Aha. Ni fɛn o fɛn da, m'o bɔ yen. Allahu akbar. Ayiwa. Ɔ, o aya in bɛ taa ni dugu bɛɛ ye, Wallahi ka sɔgɔsɔgɔ. taa ni jamana bɛɛ ye, Tiɲɛ ka don. taa ni diɲɛ bɛɛ ye. Bɔgɔ bɔgɔ. Tuma min n'o aya in fɔra Ala ka kuranɛ na, Naam. Ala ka danfɛn dɔw yɛrɛ nɛgɛ Aha. ko ɲamuma, ko Ala ka bɛ jinɛw ma, Aha. k'a ni mɔgɔw, Ah. ko n'u bɛ fa, k'olu ko tɛ kɛ. Ayiwa. Ala ko ahan. Aha. Ala sɔrɔla k'a fɔ kul Naam. man alayha fani. Ah, fani. Ni Ala ye fɛn o fɛn da, Aha. o bɛ ban. Tiɲɛ don. Sankaba bɛ jigin, Aha. dugukolo bɛ kari, Aha. tilew bɛ ban, Aha. dolow bɛ ban, Naam. kuluw bɛ walo, Aha. sow bɛ walo, Aha. yeelenko na ban, Naam. dibi na ban, Aha. sanji bɛ ban, Aha. tilema bɛ ban, Naam. samiyɛ bɛ ban, Aha. adamaden bɛ ban, Aha. jinɛ bɛ ban, Naam. wɔkulɔ bɛ ban, Aha. mɛlɛkɛw bɛ ban, Naam. saya bɛ ban, Aha. ba yɛrɛ bɛ ban. Aha. A tɔ bɛ to Ala kelen ye. Sare. Allahu akbar. Siga tɛ nin na fiyewu. Ko tɔ bɛ to Ala kelen ye. Wallahi. Ko tɔ bɛ to faamaw ka faama kelen ye. Tiɲɛ don. Kul Aha. man Aha. alayha Ah. fani. Allahu akbar. Fɛn o fɛn bɛ yen k'o bɛ sama ka bɔ yen. Tiɲɛ don, siga t'o la. Ala ka mɛlɛkɛw de kun yɛrɛ nɛgɛ. Ko Naam. ɲamuma, ko nin ye jinɛw ni mɔgɔw ko ye. Ala ko bɔn, ko fɛn bɛɛ ko don. Ah. A tɛ tɛmɛ o kan. Saya man ɲi dɛ. Wallahi. N ko saya b'an ɲɛ. Siga t'o la. Saya kɔfɛ la b'an ɲɛ. Tiɲɛ don. Ni adamaden fatura, Aha. u bɛ wele ko su. Tiɲɛ don. Taba. Aha. Le cadavre. Aha. Le corps. Aha. Bamatɔ. Aha. O y'i tɔgɔ falenlen ye. Tiɲɛ don. Ko bamatɔ. Wallahi. O y'i tɔgɔ falelen ko taaba. Siga t'o la. O y'i tɔgɔ falelen ko su. Walahi. Gorobinɛya bɛ ban o don. Kamalenya bɛ ban o don. Waritigiya bɛ ban o don. Tiɲɛ don. Faamaya bɛ ban o don. Jamatigiya bɛ ban o don. Tiɲɛ don. Tuma min n'o kɛra sa, o bɛ sɔrɔ k'i cɛ. Aa i sumanen, i girinma. N tɛ jɛn n'a ye, n tɛ jɛn ni nin ye. O t'a ye i bɛ jɛn n'a ye wa? Walahi. I bɛ bɔgɔ ka da don dɔ i bɛ jɛn n'a ye walahi. Siga t'o la. A y'a cu sumaya. Ayiwa. Sunkuruba y'i bɛrɛbɛn. I ɲɔgɔnna caman bɛ kaburu dɔ la yan. Walahi. Kamalenba y'i bɛrɛbɛn. I ɲɔgɔnna caman dalen bɛ kaburu dɔ la u tolilen. Walahi. Fo numuw bɛ kolobɔ kolobɔ u farikolo la. I cu sumaya. Ayiwa. Hare. A silamɛw nin don, u b'i wele ko taaba, u bɛ sɔrɔ ka banbaatɔ cɛ sa ka don ne ɲɛgɛn kɔnɔ. Ayiwa. Kabini u bɛ taa su sigi kabini da la. Komi ɲɛnama. Bolo wɛrɛ bolo wɛrɛ bolo wɛrɛ. N ko bolo wɛrɛ b'i sigi ɲɛgɛn da la komi ɲɛnama. Tiɲɛ don. N'i bɛ ɲɛgɛn kɔnɔ diɲɛ na yan. Hali ni ba bɛ tɛmɛ ɲɛgɛn na fan fɛ, i y'o sen k'a mɛn dɔrɔn, i bɛ selilaka kurundo, walima i bɛ kari bɔ, a yira ko mɔgɔ bɛ yan, mɔgɔ kana don i kan. Tiɲɛ don. Don bolo wɛrɛ bɛ don n'i ye ka t'i sigi ɲɛgɛn da la. I lankolon. Siga t'o la. Allahu akibar. I lankolon. Gorobinɛya t'a la, waritigiya t'a la. Moriya t'o la, karamɔgɔya t'a la, n bɛ Ala fɛ t'o la bɛɛ. Allahu akibar. N'u y'i sigi kabila da la, Alakira sallallahu alaihi wa sallam. A ko a ye banbaatɔ kɔnɔ bisi bisi, a ye su kɔnɔ digidigi k'a bisi bisi, a sigilen kɔ kabinɛ da la. E y'o kɔrɔ dɔn wa? Ko saya sigara ka gɛlɛn, bana laban ka gɛlɛn, a hami ka gɛlɛn, a minɛko ka gɛlɛn, saya mɛlɛkɛ yɛrɛ ka hinɛbaliya ka gɛlɛn. K'o gɛlɛya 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 gɛlɛyaw fara bɛ ɲɔgɔn kan adamaden la. Mɔgɔ min bɛ sa k'a sɔrɔ a ma banakɔtaa kɛ, k'o maa ka dɔgɔ. A y'a sigi dingɛ da la, a k'a kɔnɔ bisi bisi, banakɔtaa minnu ka surun bɔli la, olu ka se ka bɔ walasa n'a kura a ka na kasange nɔgɔ. Allahu akibar. Don dɔ bolo wɛrɛ b'i kɔnɔ bisi bisi. A cu sumaya. A ye bɛn balimaya la, a y'a cu sumaya, a ye bɛn sinjiya la. Walahi don dɔ i su, walahi don dɔ o n'i kɔnɔ bisi bisi. Bolo wɛrɛ bolo wɛrɛ. Ayiwa. N ti jɛn n'a ye. Ne ti jɛn ni nin ye. A ti kɛ ne la. N'i ye kɔnɔ bisi tɔ ye sisan, daga tɔ ye la jɛn n'a ye o don. Walahi. Dɔnniba. A y'a cu sumaya. Ayiwa. N badenw n'o y'o kɛ, u bɛ n'i da dilan dɔ kan, u bɛna suko daminɛ. Ayiwa. Don dɔ u bɛna an ko. Diɲɛ i b'i ko diɲɛ yan don min ka di ye. Sanga min man'i ja, jisuma y'i ja o, i b'i ko o la. Jikala y'i ja o, i b'i ko o la. Ji wɔlɔkɔlɔ y'i ja, i b'i ko o la. Furaji y'i ja, i b'i ko. Walahi nin don u b'i ko o t'i ɲininka ji mariki la. Allahu akibar. Bolo wɛrɛ bolo wɛrɛ. Gorobinɛya t'a la. Muso yɛrɛ bolo ye masiri minnu don a cɛ la, ni maa wɛrɛ t'u ye, n'a furukɛ tɛ, bolo wɛrɛ b'o sama ka bɔ a cɛ la. Bolo wɛrɛ bolo wɛrɛ. Cɛ ka sɛbɛnden baga ninnu, a ka cɛya minɛnw, bolo wɛrɛ t'u ye, ɲɛ wɛrɛ t'u ye, bolo ti maga o la. O don bolo wɛrɛ b'a sama ka bɔ i cɛ la. Sangare. Cu sumaya i tɛ foyi ye. Ayiwa. Bɔ ni sukɔnɛ kɔ. Walahi siga t'o la. Ayiwa tulo tulo b'i la o. Nin don, u bɛn'i da dilan kan, u bɛna suko daminɛ. Ka ji kɛ filen kɔnɔ, ka ji kɛ so kɔnɔ, ka ji kɛ minɛn kɔnɔ, ka ji kɛ daga kɔnɔ. Baara in bɛna daminɛ. Don walahi kana da foyi la, i n'a ye don dɔ sa. Walahi siga t'o la. Lahara ko tɛ nin ye o, nin bɛ kɛ diɲɛ na yan. Tiɲɛ don. Mɔgɔw ɲɛna yan fana. Walahi. U bɛna suko daminɛ. N'a mun gɛlɛya, n'u ye ji bɔ su kan, a bɛ kulokan dɔ kɛ, o kulokan in, Alakira sallallahu alaihi wa sallam, a ko walahi n'aw y'o mɛn, a bɛ sa k'a sɔrɔ a sa don ma se. Allahu akibar. Su bɛ kulokan min kɛ ni ji bɔnna ka siɲɛ fɔlɔ, ko n'a y'o mɛn, a bɛɛ sɔn bɛ tigɛ. Allahu. A si sebali bilahi. Kabako. E b'a dɔn o kulokan min? Ayi. K'a b'a fɔ a ye sabali sa, a ye jɔrɔ ni ne sa, a ye miiri ni ne sa, saya mɛlɛkɛ ye ne golo bɔ n na, n kɛnɛ kɛnɛni, ka batiri ji bɔ n kan, ka sɛgɛ ji bɔ n kan, ka misali turuturu ne sikun bɛɛ la, ne farikolo fan bɛɛ joli kɛnɛ ye, aw bɛna ji bɔ n kan kun wa? N ko ji in ka kala, ji in ka kala, i b'i balimakɛ dɔ wele, Bakari, n ko ji ka kala Bakari, a kana ji bɔ n kan, Bakari b'a kan dɔn ko Usumani, a y'a tereke. O tulo t'i la. Min ka di min ye o k'o kɛ. Suba a da kan, a segin kɔ dɛ. N'i sɔn tigɛra i n'a ye, forodonna a wa ma, kana segin kɔ bilen dɛ. Min ka di ye o kɛ. N'i sɔn cunna i n'a ye, dugutigi jugu a da kan, n'i sara i n'a ye, alimami dɛsɛkola cɛnnikɛla a wa ma, n'i sara i n'a ye, wajulikɛla mandenna nkalontigɛla a da kan, n'i sara don min n'a ye, den min ko mago tɛ bangebaa la, wa ma ko i kana segin kɔ. Walayi n'i sɔn cunna i n'a ye. Walahi. A ye ko cu sumaya. Ayiwa. Ala walahi ko kow bɛ yɔrɔ la. Siga t'o la. Dangadenw m'u jɔya ko kow bɛ yen. N'i ye kow kɛ diɲɛ na wa? Walahi. N'i k'a sɔrɔ e ma wolo k'o tɛ yan. A caman. K'a sɔrɔ i fa tɛ yen k'o tɛ yan. Walahi. A b'an fa de ma tɛ yen ko kow bɛ yen. Tiɲɛ don. Siga t'o la. A bɛ ɲɛna ko dugu jɛra bi de. Walahi. N badenw n'o kɛra sa. A b'a kanu mɔgɔw ma a ye sabali sa. A bɛ dɔ wele o bɛ sukolow la yen. A b'a fɔ ma i Gawusu. Gawusu sabali sa. Ne sɛgɛnna sa Gawusu. E ɲɛ tɛ ne la. Nka an bɛɛ ye fa kelen ye. Ba kelen. Gawusu ne tɔɔrɔla sa. A ye ne to yen sa. Gawusu b'a kanu ko Lasina k'e ye sen tereke yan. Mɔgɔ si tulo tɛ mankan la. Walahi. E bɛ ka taa tilebiyanfan fɛ. Mɔgɔw bɛ ka taa kɔrɔn fɛ. Kabako. N badenw n'u y'i ko. Su koli bannen. Su koli yɛrɛ gɛlɛya. A n'a hami. Ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam ko hali ni lahara ko tun kɛra nkalon ye. Ko jɔnw man ka siran Ala ɲɛ ka Ala bato la su koli yɛrɛ gɛlɛya kama. Walahi siga t'o la. Hakilitigiw kɔni. Ko walahi u bɛ su tereke tereke. K'a yɛlɛma yɛlɛma bolo wɛrɛ. K'i yɛlɛma yɛlɛma bolo wɛrɛ. Gorobinɛya t'a la k'i yɛlɛma bolo wɛrɛ. U bɛna gan don tɛgɛ la. K'u bolo don foroko la. Ko mun ko an bolo bɛna don su la. Ko mun an bolo bɛna don bamatɔ la. Muso kɔtɔ k'a cɛ su ko. A b'a bolo don foroko la ko su. Tiɲɛ don. Den kɔtɔ k'a bangebaa ko. A b'a bolo don bɔrɔnin kɔnɔ. Ko su. Oh Allah. N badenw su kodɔn u bɛ contre odeur n'o kasa kunbɛ n'a ye n'u bɛ don mɔgɔ nun na ka gɔngɔw kunbɛ ka poussière kunbɛ walima ka kasaw kunbɛ u b'o don nun na ko joli e kasa walahi don don an bɛ kasa labɔ. Allahu akibaru. A ye su sumaya. Ayiwa. A ye diɲɛlatigɛ ye waati dɔɔnin ye tɛmɛsira don maa sigiyɔrɔ tɛ. A ye bɛrɛbɛn a ye kow bɛrɛbɛn a ye yafa ɲɔgɔn ma a ye hinɛ ɲɔgɔn na n'o tɛ an bɛɛ ta cɛntɔ don saya fɛ. Walahi siga t'o la. A t'u sumaya. Ayiwa. Tuma min n'o kɛra sa. N'u y'i ko k'i jɛ. K'i kɛ cura. U bɛ sɔrɔ ka mun kɛ. Kasange bɛna don. Ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam. Ko hali n'ara ko kun kɛra cɛ ye. Kun ma kɛ cɛ ye. Ko kasange doli su la. K'a bɛ kulokan min kɛ n'a y'o mɛn. Walahi k'a sɔ bɛ tigɛ k'a bɛɛ fa ka taa sanu ma se. Allahu akibaru. Kasange dondo su bɛ kulokan min kɛ e a ye sabali sa ne sɛgɛnna sa ne tɔɔrɔla sa sɛgɛn fana kɛ ne tɔɔrɔ k'a kɛ komi i kɛlen ka mɔgɔ ɲɛnama minɛ k'a golo bɔ a la ɲɛnama ka batiriji bɔ a kan ka ayiwa tasumaji bɔ a kan a tɔgɔ ye di ka masiri turuturu a sikun bɛɛ lajɛlen la sɛgɛn fana kɛ ye min kɛ ne la o y'o ye. Aw tilala ka na kun ka na ji wulilen ka fɔ degré ka n'o bɔ ne kan aw nana ji kala kɛ ne kan aw ka ne tɔɔrɔ bi sa dɛ ne sɛgɛnna sa dɛ aw kana ne don foroko kɔnɔ sa ne sɛgɛnna a y'a to n ka musow filɛ a y'a to n ka denw filɛ a y'a to n ka jiginɛ filɛ a y'a to n ka moto filɛ a y'a to n ka mobili filɛ a y'a to n ka denw filɛ a y'a to n ka cɛso filɛ a y'a to n ka du filɛ sa a kana nin kɛ sa. Ala walayi Gawusu bɛ k'a kan dɔn n'o ye balimakɛ den yɛrɛ walima i balimakɛ yɛrɛ fa kelen ba kelen o b'a fɔ ko Lasina a y'a teliya ko waati sera ka ban. N'u y'i sɔɔri kasange kɔnɔ siriko saba ni kankɔrɔ meleke k'i kɛ kɛrɛrɛ. Muso jugu min ye dilan tigɛ cɛ la yan ko selifini i ye dan sago cɛ kan yan ko selifini walayi nin don ni sɔɔri kasange la fani min na ka nɔgɔ fani bɛɛ ye a wo ma. Ayiwa sangare. Muso jugu min ye cɛ kɛlɛ yan ko uniforme ka mankan wuli cɛ la se t'a ye ka gɛlɛya d'a kan ko muso sɔrɔ cun u bɛna kasange don i la. Tiɲɛ don. A mɛtiri ye 60 ye. A tɛ ka nɔgɔ fani bɛɛ ye. I laban y'o ye bilahi a ye kow bɛrɛ bɛn. Ayiwa. Diɲɛ waati kunkurunin. Siga t'o la. Maliw n'u ye i don foroko kɔnɔ n'o ye kasange ye u bɛ n'i siri siriko saba ni kankɔrɔ meleke k'i kɛ kɛrɛ. Su siritɔ a bɛ kulokan kɛ sa. Ala mɔgɔ ne sɛgɛnna sa aw ɲɛ tɛ ne la ne bɛ ka pɛrɛ aw tulo t'o pɛrɛkan la aw tɛ hinɛ ne la e ne muso balimakɛ e ni ala cɛ min kɛ ne la ne balimakɛ e bɛ nin kɛ ne la i balimakɛ b'a kan dɔ ma ko ne ko sen don k'aw ye a ye sen gɛnɛ a sen gɛnɛ a ɲɔlen don dɔɔnin a gɛnɛ. Allahu akibaru. I bɛ taa yan fɛ u bɛ taa yan fɛ a tɛ ɲɔgɔn ye fiyewu. Walahi. Olu tulo tɛ e ka foyi de la. Foyi kabako. Ne tulo b'u ka kuma bɛɛ la. O kelen o kelen o bɛɛ bɛ su jigi tigɛ. Siga t'o la. Ko e yan kɛnɛ a yan kɛnɛ a yan kɛnɛ. Walayi nin don mɔgɔw bɛ sɔsɔli kɛ e kunna. I da man ja cogo o cogo. Nin don i ti dɔ fɔ. Walayi siga t'o la foyi. A ye kow bɛrɛ bɛn. Ayiwa. Diɲɛ tɛmɛsira ye maa sigiyɔrɔ tɛ. Siga t'o la. Tuma min n'o kɛra sa. A bɛ sɔrɔ ka na su ta ka na da mun kan matelas wa ayi. Lipɔgɔni wa ayi. Canapé wa ayi. Payaji wa ayi suta dilanni barangari dilan min tɛ ka jugu dilan mango dilan min tere man yɛrɛ ɲɛ ka yɛlɛ maa tɛ da dilan min ka dako fila aa muso jugunin ye cɛ kɛlɛya ko kanape ka cɛ kɛlɛya ko makila ka cɛ kɛlɛya ko payaji mama o muso jugu dangatɔ ye a laban ye yirini ye. Walayi siga t'o la. A tulu sumaya. Ayiwa. Waati kunkurun ni diɲɛ. Wala. A bɛrɛ Ayiwa. Ni min b'i cɛ bolo a y'a kuru o kan walahi i b'i ka den barikamaw wolo o kan. Tiɲɛ don siga t'o la. Nka n'a ko ko makila min se tɛ cɛ ye ka mankan wuli cɛ la i laban ye kasange ye o ye laban ye a tɔgɔ ye di suta barangari. Walayi siga t'o la. N'u y'i da barangari kan u b'u sɛ i kɔrɔ sa k'i cɛ ka na bila misiri la ko silamɛw ka seli i kan. Karamɔgɔw alimamiw haramu ye seli ye kafiri su kan haramu ye seli ye nafigi su kan haramu ye seli ye walayi kafiri jarimɛden su kan bilahi. Walayi. Ala ti yafa ma. Siga t'o la. Selili ye haramu ye ala ti yafa aw yɛrɛ ma. Dɔnniba. Mɔgɔ min mago tɛ diinɛ ko la. A mago tɛ ala ko la. A mago tɛ kira ko la. A mago tɛ silamɛya ko la. O fatulen ko wari b'a somɔgɔw kun. Alimami dɔw bɛ n'u jɔ o kunna. Malheur à toi. I ta o ye o. Walahi. Siga t'o la. Haramu don a ti bɛn. Siga t'o la. N'u nana su da misiri da la walima kɛnɛ dɔ kan k'an ka seli su kan kabako dɔ bɛ su seli yɔrɔ la ne k'o f'i ye. Ee tɛmɛ ɲɛmisɛn a tɛ ɲɛ. Kabako ye jumɛn ye? A ɲɛfɔ. E kelen n'i dalen don. E tɔgɔ ye ko su. Jamana maa tɔ bɛ jɔ mɛ u se kunna. E kelen n'i ye mɔgɔ dalen ye. Hɛrɛ ka dɔgɔ. Walayi hɛrɛ ka dɔgɔ. Hɛrɛ ka dɔgɔ. I kelen n'i dalen don bɛɛ jɔ mɛ u se kunna. Tiɲɛ don. Wa a ma bɔ alakira sallallahu alaihi wa sallam. Wa salim. A ko cɛ 40. Walima cɛ 60. Dɔw ko cɛ 80. Ko n'o jɔra silamɛ o silamɛ kunna. Silamɛkɛ cɛ 60 ka jɔ maa maa kunna. Silamɛya sira kan. K'a ɲini ala fɛ ala ka yafa i ma. Ala bɛ yafa i ma. Alahu akibar. Mais anw ka waritigi siw bɛ sa. I bɛ cɛba ta ye. A bɛ jɔ kun wari ye. Anw ka silamɛ siw bɛ sa. Faantanya sira kan. I bɛ cɛba ta ye. A si jɔ lɛ su hinɛ kama. N n'a mɛn n muso balimakɛ don. N n'a mɛn n muso fa don. N n'a mɛn n muso ba don. N n'a mɛn a ka du nɔrɔ bɛ n ka du la. N'i ma na n'a fɔ n tɛ maa ye. Nka mɔgɔ min n'a mɛn su hinɛ kama. Sangare o ka dɔgɔn. Ee kabako. Badenw i dalen sa. O bɛna kibaru fili i kunna. Aa nin ye donjugu ye. Walahi. Don dɔ walahi don dɔ n'i sɛnsɛn ka na yan. Tiɲɛ. A y'a labɛn bilahi bɛɛ ne ta a ka dugu kɛnɛ ka don dɔ. Ayiwa. O don misiri la yen mɔgɔ dɔw jɔ mɛ i kunna. Dɔw bɛ kan k'a ɲini ko nɔ k'i ka digi jarimɛ kɔnɔ yɛrɛ bi. O bɛ jama cɛla yen bilahi. I don Mali. I don Mali. Kabako. Dɔw b'a ɲini ala k'i kisi. Dɔw b'a ɲini ko i salen jar'u ye kojugu. Dɔw bɛ fɛ i ka wuli sisan. Siga t'o la. Nin bɛɛ bɛ jama na yen. Walahi. E kelen ni dalen don sa. Tiɲɛ don. Olu kɔrɔya b'a jɛ. U bɛ na fɔ Alahu akibaru. N'u y'o fɔ u bɛ bisimilayi kalan fɔ o la dɔɔnin na. N'o banna u bɛ sɔli kɛ kira kan. N'o banna u bɛ dugawu kɛ su ye ani su somɔgɔw ye ani minnu y'u dɛmɛ janaja kɛlɛ la. U bɛ na fɔ Alahu akibaru. U bɛ bisimilayi kalan fɔ o la dɔɔnin na. Ka sɔlati kalan kun. Ka dugawu kɛ su n'a somɔgɔw ye ani mɔgɔ minnu y'a dɛmɛ janaja la ka dugawu k'olu ye. U b'o kibaru belebeleba 4 fili u kunna. N'u banna u jɔlen b'a fɔ salamu aleykum ɲini ninnu ma. Sangare. A n'o kɛra o bɛ sɔrɔ k'i cɛ. K'i cɛ. K'i cɛ kun. E bɛ o don komi kɔɲɔmuso u bolo. An bɛ taa yan fɛ. An bɛ taa yan fɛ. An bɛ taa yan fɛ. E yɛrɛ t'a fɔ an ka taa yɔrɔ la dɛ. Yɔrɔ minnu jɔ u bɛ taa ni e ye. Kabako. O de la masa Sulemana. Ala ka diɲɛ bɛ Sulemana ma. Ala ka yafa a ma. Ala ka kira don. O Sulemana ka kɔɲɔ don. Mariage don. Mɔgɔw bɛ kɔɲɔ na. A ye tile bɛɛ kɛ kasi la. Kɔɲɔ don. Diɲɛ jamana folifɛn bɛɛ bɛ Sulemana ka kɔɲɔyɔrɔ la. A bɛ kasi la. U y'a ɲininka ko masakɛ kasi kun jumɛn ye? A ko walahi ne ma différence ye suko ni kɔɲɔko cɛ. Ayiwa. O kɛra min kɛ. Sulemana dɔnnibaaw k'a ma ko naam. A k'u ma ko ni kɔɲɔmuso bɛ na kɔɲɔ na. K'u t'a ko wa? U b'a ko. Ko su ma ko sisan. Tiɲɛ don. Ee kɛnɛ kan. Ni su kora o tɛ su pari ni fini jɛman ye. Tiɲɛ don. Kɔɲɔmuso tɛ pari ni fini jɛman ye. Walahi. N'o kɛra awa su tɛ taa misiri la ka taa seli a kan. Tiɲɛ don. Kɔɲɔmuso tɛ taa a tɔgɔ ye di ka taa foli kɛ mɔgɔw la wa. Siga t'o la. Kɔɲɔcɛ yan. Walahi. N'o banna su tɛ taa bila kaburu den la wa. Tiɲɛ don. Kɔɲɔmuso tɛ taa bila kɔɲɔso la wa. Walahi a bɛ taa bila yen. Ee. Différence ye jumɛn ye? Ko mɔgɔw t'u kɔ don ka kɔɲɔcɛ ni kɔɲɔmuso to yen. Tiɲɛ don. Mɔgɔw t'u kɔ don ka su n'a ka kasange n'a ka baarakɛla to kaburu la yen. Walahi. K'a bɛɛ ye kelen. Siga t'o la. Kɛnɛ kan. Ala dɔnbaa kan ka ala ye fɛn bɛɛ la. Walahi siga t'o la. Solomana ye tiɲɛ fɔ. Siga t'o la. Silamɛw nin don. N'u selil'i kan u b'i cɛ kun. Barangari. An datɔ. Ayiwa a ye tama dɔɔni a y'a suli. A ɲɛfɛ mɔgɔ a y'a bolo suli. Ala. I kelen dalen don. Siga t'o la. A bɛ taa n'i ye mini. Dugu so kɔfɛ. Dugu dɔ bɛ yen ko kaburudo. O ye dugu wɛrɛ ye kun. O ni jigila man kan. O ye dugu wɛrɛ ye kun. O ni Ŋolobugu tɛ kelen ye. O ye dugu wɛrɛ ye ko kaburudo. O ye jamana dugu ye. Kaburudo. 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 O duguba ye. Walahi. Waritigiw dayɔrɔ. Faamaw dayɔrɔ. Sentanw dayɔrɔ. Setigiw dayɔrɔ. Subaw dayɔrɔ. Faamaw dayɔrɔ. Moritigiw dayɔrɔ. Aw bɛɛ bɛ laban yɔrɔ min na. Kaburudo. Tiɲɛ don walahi. Tɛmɛ ɲɛ. O kaburudo ye dugu ye. I n'a fɔ Jigila ye dugu ye. Jigila dugu la. Jigila dugutigi ka du b'a ka dugu kɔnɔ ye. Tiɲɛ don. Jigila kɔnɔ ba Sidiki ka du bɛ yen. Walahi. Jigila kɔnɔ ba Dagare ka du bɛ yen. Tiɲɛ don. Jigila kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka du bɛ yen. Siga t'o la. O tuma kaburudo la. Kaburuw bɛ yen. Tiɲɛ don. Kaburuw bɛ yen. Walahi. O bɛɛ n'i ka du ye. Siga t'o la. Bɛɛ ni dutigi ye. Ka n'i da kaburu kɔrɔyanfan cɛ. N'o kɛra kɛmɛkɔrɔ cɛ 3 ni cɛ 4 ka taa se 5 ma. O bɛ jigin kaburu kɔnɔ. O bɛ sɔrɔ k'i foni. N'u y'i cɛ k'u b'i di kaburu kɔnɔ mɔgɔ ninnu ma. I b'i jijugu toni doni dɔ ye ka bɔ su la. Gorobinɛya t'o la sa. Waritigiya t'o la sa. Ni kamalenya t'o la, kɔɲɔmusoya t'o la, kɔɲɔcɛya t'o la. Walahi don dɔ i na jijugu toni doni don dɔ. Bilahi. Bolo wɛrɛ n'i minɛ k'i da i sumanen. Tiɲɛ don walahi. Cɛ ka muso a kolo ka gɛlɛn dɛ, a kolo ka gɛlɛn hali cɛw ye, a kolo ka gɛlɛn dɛ, i kolo lamaya nin don bilahi. Walahi siga t'o la. An ka morikɛya n'ale kɔni ko k'i tɛ si a b'i ku tigɛ. Nin don a ku bɛ tigɛ. Walahi ala b'a ku tigɛ paraki. Sangare. Dɛsɛwale in, balima jugu, sinji jugu, nin don i n'a ye. Walahi a b'a ye o. I n'a ye dɛ. Siga t'o la. Kana da foyi la yan. Nka sɛgɛsɛgɛra ye tiɲɛ ye. Tiɲɛ. Ye tiɲɛ. Siga t'o la. Silamɛw n'o kɛra. N'i da kaburu kɔrɔyanfan cɛ. Dɔw donna u y'i foni. K'i bɔ dɛbɛ kɔnɔ k'i don olu ma. U b'i da ko bisimila. Dɔw dara an ɲɛna yan. An y'an ba dɔw da k'an fa dɔw da k'an dɔgɔnin dɔw da k'an kɔrɔ dɔw da k'an den dɔw da. Tiɲɛ don. Don dɔ bolo wɛrɛ n'an da. I labɛnna t'a la, i pɛrɛnna t'a la, papiye ko t'a la, biyeta t'a la, warisara t'a la, a diyara i ye t'a la, a ma diya i ye t'a la, i ba sɔnna o t'a la, i ba ma sɔn t'a la, n fa sɔnna t'a la, fa ma sɔn t'a la, n bɛ ala fɛ t'a la, n tɛ ala fɛ t'a la, dalilu bɛ n bolo t'a la, dalilu tɛ n bolo t'a la, ne faantan ye t'a la, n ye waritigi ye t'a la. Saya n'an sɔrɔ. Sangare. Ala ka yamaru. Waritigiw, an laban ye kasange ye. Tiɲɛ don. Fantanw, an laban ye kasange ye. Tiɲɛ don. Fantan, ala waritigi ni e différence ye jumɛn ye a su dalen ye. Ayiwa. Fana kɛra kinidunna jama cayalen ye. N'o tɛ a bɛɛ ye kasange kelen ye. Walahi siga t'o la. Fantanya tɛ lebu ye. Ayi. Damintanya de ye lebu ye. Walahi. Bɔkɔlɔdɔnbaliya de ye lebu ye. Tiɲɛ don. Diinɛntanya de ye lebu ye. Walahi. Bɛnbaliya de ye lebu ye. Tiɲɛ don. Hinɛbaliya de ye lebu ye. Nka fantanya ye garisɛgɛ ko ye. Waritigiw a y'a cu sumaya. Ayiwa u tulo b'i la. Fantanw a kana kɛ hasidi ye. An ma lebu. Ayi. Jogojugu de lebura. Walahi siga t'o la. A laban ye kasange ye. Siga t'o la. O tile bɛ don faama la. Walahi i ti président fatulen ye fiyewu ko veste donnen don a la. Ayi. Ayiwa. Tobilini bɛ don a la. E yɛrɛ min ka balo t'i bolo n'i sara o bɛ don e la. Tiɲɛ don. Différence ye mun ye. Foyi. N'u y'i di. N'u y'i da ko bisimila. Nin ye ala tɔgɔ ye. E min mago kun tɛ ala ko la. E mago kun tɛ kira ko la. E mago kun tɛ diinɛ ko la. Bisimilahi. Walahi. O don. U bɛ sɔrɔ k'u kanu ɲɔgɔn ma. N Bakari i tɛ fini bɔ a ɲɛda la. A ye fini bɔ a ɲɛda la. A bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ kaburu kɔnɔ yen. A y'a kɛ tan, a t'a kɛ tan. A y'a kɔlɔsi gabakuru don a kɔrɔ. A y'a kɛ tan. E kelen n'i da man ja cogo o cogo, o don i b'i datugu. Walahi i b'i datugu. A cogo sumaya. Walahi. Muso jugunin n'a cɛ mana bila ɲɔgɔn na. A bɛ cɛ ɲini k'a dɔgɔya k'a lagosi. Bɛɛ bɛ bɔ a kalama ko n bɛna taa n'an ka cɛ ɲɔgɔn na bi. O don i sɔ sumanen, i sɔ cunnen, i sɔ jigilen kɔnɔ. I n'i da de o don. I dakala tɛ fɛn fɔ. Walahi siga t'o la. A ye kow bɛrɛ bɛn. Walahi dugu dɔ bɛ yen min n'an ka dugu ye. Siga t'o la walahi duguba kɔni. Adamaden jamana b'a fɔ ko dugu wɛrɛ tɛ lahara kɔfɛ. Dugu bɛ lahara kɔfɛ. Ne tila k'o dugu yir'i la bi. Ayiwa Sangare. Nin don n'u y'i da kaburuden kɔnɔ. U bɛna gabakuruninw don i kɔ kɔrɔ. Ka fini bɔ i ɲɛda la k'o ɲɛsin kogo ma. Seleke 6 ni ɲɔgɔn cɛ kɔni. Kabako. Seleke 6 ni ɲɔgɔn cɛ. N kinifɛ kɛrɛ. O bɛ seleke la. O bɛ kogobolo la. Sen bɛ kogobolo la. Kunkolo bɛ kogobolo la. Kɔ dɔ bɛ kogobolo ma. I ɲɛci bɛ kogobolo ma. Kogobolo 6. Ayiwa ayiwa. Don dɔ an suma k'an don yen. Siga t'o la. Silamɛw n'o kɛra sa. Gabakuru mana bin kɔkɔrɔ. Pour kana bin. U bɛna birikiw ta. Walima jiriw tigɛ. Ka kaburuden ni kaburuba nɔrɔ ɲɔgɔn na. Nin ye miiri jigin. Muso placenta la. Muso denwolo yɔrɔ. Muso kɔnɔbara. O misali ye kaburuba ye. Denwolo yɔrɔ. N'o ye denso ye. O ye kaburuden ye. Muso denso bɛ muso kɔnɔbara la ye. Kaburuden bɛ kaburuba kɔnɔ ye. Walahi. N'i donna ni kɔɲɔmuso so kɔnɔ. Kɔɲɔso bɛ so kɔnɔ ye. Tiɲɛ don. Ko bɛ ban. Walahi. A y'a tu sumaya. Ayiwa. Waati kunkurunin. Balima 2 faralen. A kana bɛn fiyewu. N'a sɔ cunna don min. A bɛ bɛn o don. Tiɲɛ don walahi. K'aw fewu. Sangare. Sini jugu. A kana bɛn dɛ. N'a ma bɛn n'a sɔ cunna. An n'a ye kaburuden la. Siga t'o la. A ka dun kɛ tɔngo ye yan. N'a y'a ja. Balimakaw a ye ɲɔgɔn minɛ. N'a m'an ja. An ka duw ci an ka duguw ci. An ka waleduguw jɔlen ye. Walahi a caman kɔni. Siga t'o la. K'an nɛgɛ kuma mun kɛra. An ti maa nɛgɛ bilen. Ayi. N'an sera sɛgɛn kasɛti ma. An ti maa nɛgɛ dɛ. Fiyewu. An b'a yir'i la diyagoya n'i ma k'a ye i ta bɛ tiɲɛ. Walahi siga t'o la Ala b'i ta tiɲɛ. Kɛnɛjala ka kɔni sabu ni sɔ cunna i n'a ye. Siga t'o la. Nin don n'u y'i da kaburuden kɔnɔ. Biriki kɛ ka kaburuba nɔrɔ kaburuden la. Ka bɔgɔ mumu a la. Ka bɔgɔ baribari a la. Ala k'a woni bɛɛ datugu. Walahi. Tɛp tɛp tɛp. A wo datugutɔ. Su bɛ tulonkɛ dɔ kɛ ko woni dɔ bila sa Bakari. O yɛrɛ bɛ Bakari b'a fɔ Gawusu tɛ o nin mari dɛ bɔgɔ o. Walahi wo bɛ yen. O bɛ bari dɔrɔn dibi dugu ala i ye ɲigi tigɛ. O dɛ don dɔ dɔ ka ɲigi tigɛ an yɛrɛ t'o jigi tigɛ. Tiɲɛ don o kɛra. A ye kɛ Ala fɛ a ka tugu Ala la a k'a tɔ dabila. A ye balimaya don a k'a tɔ dabila. A ye fara hasidiya la a ye fara bɛnsɔnkɔniya la a ye fara juguya la an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ an ka ɲɔgɔn sen bila. N'o kɛra ayiwa janfa don o tɛ kɛ janfaba y'an bolo. Tiɲɛ don siga t'o la. N'o kɛra sisan. Kaburu banna. Ka ba nɔrɔ den la. An bɛna bɔ. Ayiwa. Kana daba di denmisɛnw ma. Funankɛw kɔni. Sini pilanw. O bɛna bɔgɔmugu jigin i kan. I b'a fɔ ko ɲɔgɔn nalaw. Tiɲɛ don. Gɔngɔn bɛ wuli. Walahi. I b'a fɔ falikɛlɛ. Siga t'o la. Fo bɛ ɲɔgɔn changer. Tiɲɛ don. A y'a kɔlɔsi cɛkɔrɔbaw ko a y'a kɔlɔsi. A y'a kɔlɔsi daba. Mamadu ye kɔlɔsi dɛ. A kɛ dɔɔni dɔɔni. A y'a fili dɔɔni. Kana sen da ye kana sen da ye. O bɛna bɔgɔ jigin i kan. Ka kaburu kɛ kotini ye. Ka sɔrɔ ka kaburu den bɔgɔ cɛ k'o yɛlɛ k'a sanfɛ. Allahu akibar. A min bɛ sɔrɔ k'a fɔ a y'an sigi an ka kulɔlɔ kala siɲɛ 7 an ka 11 an ka salati kɛ kɛrɛ kan siɲɛ 5 sɔli siɲɛ 5 kulɔlɔ 11 bɛɛ k'o kɛ o kɛtɔ la dɔw tɛ pɔri kɛ ko cɛ in sara a diyara n ye a ko y'an tɔɲɔ kojugu. Tiɲɛ don walahi. N kun sɛgɛnna kojugu. Siga t'o la. An misiw y'an ka foro dunko joli kɛ yan. A ka ɲɛna kojugu. Walahi siga t'o la. I y'a ye. Morijugu in sara a ɲɛna. N k'a ye mɔgɔ caman faa yan n t'a sɔ cunnen bi. Walahi. A ye ɲuman kɛ ne tɛ a ma ɲi dɛ. Walahi a ma ɲi dɛ. Ko b'an ye. Ko bɛ yen. An bɛ dugawu in kalan n'an tilala o. An bɛ sɔrɔ k'an kɔ don. Alakira sallallahu alaihi wasallam. Wa sallim. A ko su dɔ banlen. An kɔdɔlen. An bɔtɔ kaburu dɔ la. Mɔgɔ laban senka. Su tulo b'o la. Fo o yɔrɔ bɛɛ tulo dɔ in tulo bɛ mɛlɛkɛw nakan la. Wa na kiiri ni kiiriw. U bɛ kan ka dugukolo waasi n'u gɛlɛw n'u sɔnniw ye ka na. Nka mɔgɔ laban yɛrɛ hali n'o sen balala kaburudo nɔfɔ dɔ la a bɛna fɔ ko cɛ ko Gawusu ko su tun bɛ k'a minɛ kaburudo dɔ ye. Walahi a b'a fɔ. K'a ma jɛn kɔ fiyewu. N terikɛ fana minɛ walahi. Tiɲɛ don siga t'a la. Ko fo yɛrɛ yɛrɛ. Mɔgɔ laban sen ka bala kaburu dɔ la fɛn dɔ la. Ko bɔ k'o bi kaburu dɔ la. U b'u wuli ka boli dɛ. Sangare. I dalen bɛ i ŋininkɛrɛ kan. Tulo bɛ bɔgɔrɔ. Tulo wɛrɛ bɛ bɔgɔrɔ sanfɛ. Sanfɛ tulo in. O de tulo bɛ mɔgɔ laban senka la. Wa i b'a tigi dɔn. I b'a dɔn. K'i to dingɛ la ye. K'i to dingɛ la. Duguma tulo in tulo bɛ Ala ka mɛlɛkɛw nakan la hinɛ tɛ minnu na fiyewu. I bɛ wele bila sisan. Mɔgɔ laban in. Ne y'i dɔn dɛ Gawusu don. Kana taa koyi. Mankan dɔ bɛ kaburu la yan. N'o ka k'i ɲɛna fɔlɔ. A kana taa fɔlɔ dɛ. Mɔgɔ tɔw wele ko ko dɔ bɛ yan. A kana taa a kana taa. O Gawusu yɛrɛ pressé bɛ f'a b'i kɔfilɛ kɔfilɛ. Walahi siga t'o la. Diɲɛ ye janfa so ye. Tiɲɛ don. Silamɛw ni aw ye anw ye kulobɔ ni pɛrɛnni ni girili la. Ala nɔfɛ. Mɔgɔw t'a ɲɛdɔn min b'a la anw y'a dɔn. Walahi siga t'o la. Dɔnniba. N'o kɛra. Mɛlɛkɛ ninnu bɛ dugukolo siani n'u gɛlɛw ye an'u sɔnniw ye ka na don banbaatɔ ka kaburuden la. Baara wulila. N'o kɛra Ala kira ko u bɛ su wuli ka bɔ kaburu la ko e ka wuli k'i sigi ta dɛ. Hakili dɔ bɛna fɔ sisan ko su bɛ se ka wuli k'i jɔ kaburu kɔnɔ cogo di? Walima ka wuli k'i sigi kaburu kɔnɔ cogo di? Wa komi e ɲinɛna dɔɔnin. N'i y'i hakili sigi dɔɔnin. N bɛ fɛn dɔ f'i ɲɛna. Walahi fɔ. Alahu taala ye den mara ba denso la. Kalo 9 ba kɔnɔbara la. Tiɲɛ don. Nuguden 6 bɛ ba kɔnɔ. Nugu kumaba den 3. Fitinin den 3. Wa o kɔfɛ denwolonugu bɛ ba kɔnɔ yen. Ba bɛ dumuni kɛ ka taa kɔnɔbara la. Tiɲɛ don. Nugu ma tigɛ ko den bɛ yen. Ayi. Nugu bɛ yen den bɛ yen. Den kun bɛ ba kɔnɔbara fankelen dɔ la. Tiɲɛ don. Kuma dɔw den 2. Ko 2 ni. Kuma dɔw den 3. Ko 3 ni. Kuma dɔw den 4. Ko 4 ni. O sera ka kun ba kɔnɔbara la. Ba nugu b'a kɔnɔ yen. A bɛ tobi ka taa kɔnɔ yen. A bɛ ji min ka taa kɔnɔ yen. Bamuso y'i kɔnɔ i mara o kɔnɔbara in na yen ni Ala ka marali ye. Fo kalo 9 Ala sera k'i mara ten. N'o Ala y'i labɔ. N'o Ala y'i balo. N'o Ala y'i fa. N'o ko min wuli k'i jɔ kaburu la o kabakoya. Ayi o tɛ kabako ye. Ee tɛmɛ ɲɛmisɛn. Walahi Ala de b'o ɲɛ dɔn. Siga t'o la. Mɛlɛkɛw bɛna banbaatɔ wuli k'i sigi kaburu la. Aa n'i kɛra silamɛ ye. An bɛ fara nin yɔrɔ in na yan sa. N'i ma kɛ silamɛ ye. Aa kuma wɛrɛ bɛ fɔ dɛ. Tiɲɛ don siga t'o la. N'i kɛra silamɛ ye. Mɛlɛkɛ ninnu bɛ kuma i fɛ. Ni kodɔn degré dan ni faamu degré ye. Tiɲɛ don. Mais n'i ma kɛ silamɛ ye. N'i ma kɛ mumini zaati ye. N'i ma kɛ Ala fɛ. Mɛlɛkɛ ninnu bɛ ɲininka. Wa ma rabbuka e ma ye jɔni ye. Kafiri. Ayiwa. E ma ye jɔni ye. O y'a sɔrɔ nɛgɛbere b'u bolo. Ala kira ko o nɛgɛbere ko n'i y'a kɛ ka jabali nuru kuru gosi. Ko walayi k'a na mugu ko fɔ tata sara la. Alahu akibaru. Jabali nuru kuru. Kulu janba. Ko n'i y'a bugɔ ni nɛgɛbere in ye siɲɛ kelen. Ko a na mugu ka yeelen. Ka jigin fɔ dugukolo fara 7 la. Mɛlɛkɛ ninnu bɛna don o bere 2 in kan. Mɛlɛkɛ 2. Kabako dabɔra. E ma ye jɔni ye. Molisɔnna. E ma ye jɔni ye. Forodonna. E ma ye jɔni ye. Morijugu. E ma ye jɔni ye. Musojugu. E ka Ala ye jɔni ye. Gazagola. E ka Ala ye jɔni ye. Subaga mɔgɔ sogo ɲimina. E ka Ala ye jɔni ye. Kɔrɔtibonna. E ka Ala ye jɔni ye. Sinjijugu. E ka Ala ye jɔni ye. Mori nkalontigɛla cɛnnikɛla. E ma ye jɔni ye. Ala kɔni tɛ o. Ayi Ala kɔni tɛ o. E ma ye jɔni ye. Ayiwa. Kafiri jaabi ban. I mana kalan cogo o cogo i nɛn bɛ fereke da kɔnɔ. Ka dɔnni bɛɛ tunu i la pewu. I bɛ sɔrɔ k'i sigilen to. Ne kɔni ma ye aw mɛlɛkɛ 2 ye sa o. N'aw ye ko in nɔgɔya ko in b'aw bolo bi. N'a gɛlɛyara a bɛ gɛlɛya dɛ. I bolo k'i ye ɲuman fɔ dɛ. Kojugu belebele. Mɛlɛkɛ ninnu b'a fɔ nkalon b'i da. Anw t'i mabɔ. Ma bɛ anw n'aw jango ye. Walahi siga t'o la. Ala ye diɲɛ nɛɛma bɛɛ k'i y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'i ban Ala la. Kafiri. Mɛlɛkɛ kelen bɛ kelen kɔri. Ko cɛ ti kelen k'a la. Bere 2 b'u bolo. Tiɲɛ don. Kiiri minɛ kiiri mɛlɛkɛ 2. Kitabutigi ko mɛlɛkɛ kelen bɛ kafiri jarimɛden bugɔ. Kaburu kɔnɔ. N'a ka bere. Bere ɲɛ kelen. Ko walahi ko kaburu kɔnɔ su kafiri m'a yɛrɛ sɔrɔ dugukolo fara 3nan na. Bugɔko kelen. Bugɔko kelen dugukolo fara 3 la. Kilomɛtiri ba yirikaw de don walahi. Tiɲɛ don walahi. N'o kɛra. Ko k'i dalen to o fara 3nan na. I bɛ mankan mɛn. Ka bɔ Ala ka lawurusi sanfɛ. O mankan in b'a fɔ. A ye taa bala ta. A ye taa pɛnsi ta. A ye taa sizo ta. A ye taa biɲɛ ta. A ye taa biɲɛ nkɔlɔlen ta. A ye taa marato ta. Kafiri dalen dugukolo fara 3nan na. A tulo bɛ nin mankan mɛn. Mais a t'a dɔn min bɛna ko la fɔlɔ. Alahu akibaru. O yɔrɔ bɛɛ mɛlɛkɛ dɔw b'o cɛ ka na. Ka na jigin kaburu kɔnɔ. Kaburu lankolon. I tɛ yen bilen. N'o kɛra jahanama biɲɛ min fɔra ko k'o ta a bɛ biɲɛ don dugu la. Marato min fɔra ko k'o ta marato bilenlen biɲɛ bilenlen mɛlɛkɛw b'a ma ni Ala ka alaya ye. O bɛ marato kɛ ka biɲɛ gosi. Ka taa biɲɛ don i kɔnɔ. Kelen o bɛ tila ka biɲɛ wɛrɛ nkɔlɔlen in don ka t'o don i da fɛ o nkɔlɔlen don ka t'o bi kɔfɛla fɛ. Subhanallah. O bɛ tila ka jahanama pɛnsi don ka t'i minɛ i ɲɛda ma k'i dɛrɛ. O bɛ tila ka balan don ka t'i minɛ i cɛmancɛ ma o b'i tufa k'i bila kaburu kɔnɔ. Kuma nabiw kan. Baara wulila. Ko saya tɛ yen bilen, bana tɛ yen bilen, i n'a ye yafa de. Walahi. An ka taa don. Ayiwa. N'u y'i sama k'i bila kaburu la, u bɛ ɲininka ko e ka kira ye jɔnni ye? N ba ye jɔnni ye? O ma se ka jaabi. Ayi. I bugɔra, i taara saba la. I y'i sama ka na ni fɛnkɛlaw ye. Ka tila k'i ɲininka kun. E ka kira ye jɔnni ye? Ayiwa. Mamadu, i kɔni tɛ se k'o fɔ o. Abada. Mamadu ko ka mun kɛ k'e y'o kɛ? Ee, foyi. A ko ka mun dɔn k'e y'o dɔn? I ma sɔn. Balimaya dabila la. Mamadu ko ka balimaya dɔn. Sinjiya dabila la. Mamadu ko ka sinjiya dɔn. An mago tɛ bangebaaw la. Mamadu ko a kana kɛ dangaden ye. Muso tɛ cɛ bonya. Mamadu ko muso ka su ni cɛ ye. Cɛ kelen laadiri ye muso fila. Mamadu ko k'o dabila. Walahi. Aw ko a tɛ. Aw fatulen kaburu kɔnɔ. E ka kɛ ye jɔnni ye? Ayiwa, ayiwa, baara wulila. Mamadu kɔni tɛ o. Abada. I bɛ kira ye jɔnni ye? I bɛ ɲinɛ o kɔ. E ka kira ye jɔnni ye? Sangare. N'i bɛ fereke. Dɔ bɛna taa nin aya ninnu duuru si ko n bɛ sin k'a fɔ ten. Naam. O ta ye ni i b'i yɛrɛ bolo wa? Walahi. Tubabuw ko ko ni nɛn bɛ da kɔnɔ. Ko mɔgɔ bɛ kuma. Naam. Mɛ k'a sɔrɔ Ala de ye nɛn bila da kɔnɔ. Tiɲɛ don. Jɔnni y'a fɔ Ala ye? Naam. K'a ka nɛn bila da kɔnɔ de. Mɔgɔ si. Ɔ ni Ala ye nɛn bɔ da kɔnɔ ka da kuma a jala. Naam. A ma ban. A banna. Kabako tɛ. O de la Nabila Isa alayhi salam. Wasalim. A yaala dɔ ni kunkolokɔrɔnin min ɲɔgɔn ye. Kaburu a tɔgɔ ye di? Kɔdigɛ kɔnɔ. Naam. A yaala dɔ Isa yaala dɔ wula fɛ. A nana kunkolo dɛgɛnɛnin dɔ fililen ye. Naam. Kɔdigɛ na. Nabila Isa ye kunkolonin in da. Naam. A y'a lajɛ. A ko i n'a fɔ mɔgɔ kunkolo. I n'a fɔ bagan kunkolo. Naam. Kungo sogo dɔ. A tor'o la. Naam. Nabila Isa ye seliji ta e ka faamu na. Ka arakan fila seli e ka faamu na. B'i ka wuli jɔko fila ko tɛ dɛ. Naam. Ka sanga fila kɛ. Ka Ala wele. Ko Ala. Naam. Nin kunkolo ko in bɛ cogo di? Ayiwa. Ala ko. Nabila Isa ma ko ɲininkali min ka di ye Isa. A kɛ kunkolo la ni jɛn d'a ma a bɛ jaabi. Kunkolo jala. A tolilen jala. Kolo jala. Kolo jala. Ee, kabako. Nabila Isa. Question min b'i fɛ. A kɛ nin kunkolo in na. Ala bɛ n'i jaabi. Ni kunkolo in ye. Siga t'o la. Ee. O yɔrɔ bɛɛ Isa ye ɲɛsin kunkolo ma. Naam. Isa ko salamu aleykum. Kunkolo ko walekum salam. Ya Ala ka kira Isa. A nɛnda. Jolinda golonda. Walahi. Ɲɛkili bɛɛ place bɛ yen, daw place bɛ yen, mais a tɛ foyi la. Allah. Kolo jalanin quoi. A ko n b'i ɲininka fɔlɔ. Ko e ye jɔnni ye de? Naam. A ko Nabila Isa Mariyama den. Ne kun ye cɛ ye. N kun tɛ muso ye. Ne kun ye hɔrɔn ye. Naam. N kun tɛ jɔn ye. Sami jamana masabaw. Naam. Ne kun b'olu la. N tɔgɔ kun ye ko Jumu Jumatu. Allahu akbar. Nabila Isa. Ni ne kun bɔra dɔɔnin wulada fɛ lazara kuma. Naam. N ko n bɛna munumunu dɔɔnin dɔrɔn munumunu dama lazara. Diɲɛ banna o, a bɛ mɔgɔ ɲɛna ko diɲɛ taara bi de. Diɲɛ banna. Ko n'ale kun wulila. K'a bɛ yaala wulada fɛ lazara kuma. K'u bɛ sotigiden maa 4000 wuli kɛmɛkɔrɔ kɔrɔ kɔalen ni so kɔalen. 4000. Lazara da yaala yaala dɔrɔn. 1000 ni so bɛ ale ɲɛfɛ. 1000 ni so bɛ kɔfɛ. 1000 ni so bɛ ŋininkɛrɛ la. 1000 ni so bɛ numankɛrɛ la. K'ale yɛrɛ b'i yaala o ni ɲɔgɔn cɛ. Wulada fɛ yaala dama. Allahu akbar. O waati. Ko ale ka parfum kasa. N'a tɛmɛna bɔlɔ min fɛ. Tile 70 kasa duman bɛ yen. Allahu akbar. Ee, ayiwa masakɛ tɛ an bolo bi. O masakɛ tɛ diɲɛ yɔrɔ si. Walayi siga t'o la. O kɛra mɔgɔ tɛ diɲɛ fan si. Fiyewu. Sotigiden ma wulada fɛ yaala. A ko i k'a dɔn. Ne ye npogotiginin falenba cɛɲuman. Ne y'a 1000 furu Isa. 1000. Allah. Kabako. Wa Isa. Ala fana seriyara n kan. N ye san 1000 sɔrɔ. Isa. Ala fana ye n dɛmɛ. N ka muso bɛɛ ye den kelen kelen. N ye den 1000 sɔrɔ. Isa. N ye étage 1000 jɔ. Isa. Don o don ne ka nasɔn kun ye sanu mutukale 1000 ye. Allahu akbar. Nasɔn. I n'a fɔ anw ka nasɔn 200 300 400 don o don. A ko ale ka nasɔn don o don sanu mutukale 1000. Allahu akbar. Isa. Don o don ne tun bɛ sanu fana mutukale 1000 saraka tu. Ko kura kun. Isa. Ne kun ye masakɛba tiɲɛtigi ye. Ne kun tɛ da sago mɔgɔw kan. Isa nka min ye ne fili. Tiɲɛ yɛrɛ la ne tun bɛ Ala bato. Ne tun bɛ boli sɔn. Ne tun bɛ jo sɔrɔ. Allahu akbar. O de ye ne filila Isa. Isa n tora ten. Don dɔ la Isa, n taara n ko n bɛ taa n ko masakɛ koyɔrɔ la. Masakɛ koyɔrɔ piscine. Ne kotɔ ka n ko. Nɛnɛnin karila ne la yen. Ɲɛgɛn kɔnɔ yen. Ayiwa. Isa n ka saya sababu lamɛn sabu ne sara sa. Isa tɔgɔ dɔn Isa. Wali. Tulo dayɛlɛ. Walahi a b'a. Ne karilen ne la ɲɛgɛn kɔnɔ yen. Ne sigira dɔɔnin ka sanga kɛ. Ne bɛ ka juguya ka taa Isa. Ayiwa. Isa o kɛra min kɛ. Ne ka minisiriw, n ka faamabaw, n ka députébaw, olu girinna ani n ka kalandenw. Ka na k'u bɛna lajɛ. U nana n jɛ ka taa n bila n ka étage 5nan sanfɛ. N ka cɛso tun bɛ yen Isa. U taara n bila min kɛ ka taa n bila dilan kan. Isa n ye tile 5 kɛ. N ma dumuni kɛ, n ma ji min, don o don bana in bɛ ka juguya ta. Isa n ka bana tile 5nan, n ye n ka npogotigi falen ma, n ka muso 1000 sigilen, u bɛ ka n lajɛ. U se bannen don, u b'u k'u ɲɛ wa. Kabako. Isa n ka bana tile 5nan, n ye n den 1000, bɛɛ n'a bɛ lajɛ. Isa n ka muso bɛ to k'a fɔ n ma ko baba mun b'i la don, dumuni kɛ sa, sɛrini min sa, a bɛ nɔgɔya sa baba, a bɛ nɔgɔya sa, sɛrini min sa, mɔnini min sa, i tɛ kumu dɔɔni nu, namasani nu sa, ee k'ale ko k'u ɲɛ t'ale la. Ale y'o fɔ a kɔnɔ ye ko walahi min bɛ sen na ale tɛ wuli bilen. Allahu akbar. Isa k'u ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ne la a ma se ka kɛnɛya. Dɔgɔtɔrɔ ngaraw nana spécial en médecine. Dɔgɔtɔrɔw nana dɔgɔtɔrɔya sira kan, u nana moriya sira kan, turabu dɔnbagaw nana, bɛɛ y'i ta godonna kɛ. Isa ne ka bana tile 6nan sa, ne ɲɛ ye saya mɛlɛkɛ mawuti ye. A nana a ko ne dangatɔ ta tiɲɛ ne ye, ko Ala ye bonya bɛɛ kɛ ne ye, ko ne sɔnna ka 2 fara Ala kan, ne ye kafiri jahanamɛ den ye, ko ne ka n fara ɲɔgɔn kan sisan. A ye mɛlɛkɛ 70,000 wele k'olu ka ne minɛ, olu y'u poro ne kan. A sɔrɔla ka nibɔla baara ne kunkolo dɛgɛnɛ na, ka ni tufa ka bɔ fɔ sigiɲɔgɔnba la. Ne falen Isa, u ye ne ta ka taa n ko. Isa su kolen, u bɛ fɛn o fɛn fɔ a la o si tɛ tiɲɛ ye, a ka jugu o bɛɛ ye. Isa, foli bannen u ye n'o kasange la. Isa o bannen kɔ u taara n bila kaburu den la. Isa, mɔgɔw kɛlen k'u kɔdon mɛlɛkɛw nana wala kiru minɛ kiru. Olu ka ɲininkali gɛlɛyara dɛ. Isa o pɛrɛnna mun na? A pɛrɛn kojugu. Ne sɔn ni bin ni fufu a bɛɛ ɲagamina ɲɔgɔn na. Subhanallah. Isa ne ye fɛn o fɛn dɔn na a bɛɛ tilara n na. Isa o mɛlɛkɛ ninnu ye bugɔli da ne kan. Isa n taara jahanama kɔnɔ. Isa kuma laban ye min ye, n mago bɛ min na sa. Isa Ala wele ɲɛ sa, Ala ka sabali sa, ka na ni ɲɛkun diɲɛ na. Ni wolola zen fo ka taa n sisan n bɛ Ala bato. A ko ten. Isa n m'a ɲini fɛ, i ka Ala wele ɲɛ. Ayiwa. N taara jahanama, n ye jahanama dɔn, n y'a fɛ bɛɛ ye. A bɛɛ dara ne yɛrɛ de kan. Kulukɔrɔni ko ten. Sami jamana masakɛba. Isa sɔrɔla ka Ala wele. Isa ma tila Ala wele la fiyewu. Kitabutigi ko ko Isa ɲɛ bɛ funankɛnin bɛ ka mɔndɔ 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 k'a dilan k'a kɛ jeune plein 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 san 18 dafalen ye. Hali joli fɔ t'a la, kunkolokɔrɔnin salen. C'est à dire a ye san 1000 kɛ diɲɛ na, npogotigi 1000, den 1000, étage 1000, sanu mutukale 1000, don o don dumuni sɔn, mutukale 1000 don o don saraka, ɲumankɛla kun don, mais boli sɔnna kun don, k'o y'a fili yɔrɔ ye. Allahu akbar. A ka ɲumankɛ kama, Ala y'a kunkolo bila kɔdingɛ dɔ kɔnɔ. Isa k'a kunkolo ye, Isa kana kunkolo ta, walasa a kana diɲɛ na kun, a ka Ala bato kun, a ka kisi. Allahu akbar. I b'a dɔn a dalen, a dilanlen kun k'a bila san 18 la. A ye san 80 k'o kɔfɛ. Diɲɛ na yan. A diɲɛ na yan tuguni. Allahu akbar. Ko mɔgɔ tɛ taa lahara ka na. Mɔgɔ tɛ taa lahara ka na Muhamadu nalen. Nka yan'o cɛ mɔgɔw taara lahara ka na. Tiɲɛ don, siga t'o la, o kɛra. Muhamadu yɛrɛ tile la, dɔ fatura ka wuli. Tiɲɛ don. Saaba min taatɔ kɛlɛyɔrɔ la, a bamuso nana fɔ a ye ko Muhamadu, den damalo denkɛnin kelen kɔ, e ka kɛlɛ dun ye sini ye. Muhamadu ne denkɛnin kelen, n denkɛnin kelen tɛ. Ayiwa. E b'a dɔn n tɛ se ka baara kɛ bilen, n kɔrɔlen don. N cɛ fatura. Dennin cɛnin kelen min bɛ n bolo, o de ye n ka baarakɛla bɛɛ ye. Don bɛ diinɛ la ko Muhamadu diinɛ. N ka denkɛnin tɛ. Ayiwa. A ye kangari da. Denkɛnin taara kɛlɛyɔrɔ la. Kira Muhamadu nana ci la so. Kafiri o denkɛnin fa ale ninnu ɲɛna ye. Ayiwa. Muhamadu nalen so ci la. Muhamadu ni denkɛnin ba ye ɲɔgɔn ye. Musokɔrɔba ko Muhamadu, denkɛnin dun. Ayiwa. Kira ko i denkɛnin bɛ yen sa. Ja fara kira kɔfɛ, kira t'o dɔn. Tiɲɛ don, kabako. Kɛlɛdenw bɛ ka jigin so. Gurupu fɔlɔ nana. Musokɔrɔba n'olu bɛnna, o ko ko n denkɛnin dun. Olu ye musokɔrɔba lajɛ tellement k'a ka denko ka gɛlɛn. Olu ma se k'a fɔ ko a sara. Olu ko i denkɛnin k'a kɔni t'anw cɛla, est ce que k'a tɛna kɛ kɔfɛ? U yɛrɛ y'a dɔn a sara. Allahu akbar. Gurupu bɛɛ y'o fɔ. Groupe laban nanen Seydina Ali ninnu ko kira ma. Naam. Ko musokɔrɔba denkɛnin fagara. Ah. Abu Jahili ninnu y'a faga. Ah. Ee. Kira ko k'o kɛra. Aha. Ale ko ko siga t'a la fiyewu. Ah. Kira y'i kibere turu dugu la yɔrɔ bɛɛ k'i bolo jan. Naam. A ko Ala. Aha. Ni Muhamadu mago bɛ musokɔrɔba denkɛnin ɲɛnama la sisan. Ah. N'o ma kɛ fo ka dugukolo meleke Ala tɔgɔ tɛ fɔ bilen. Allahu akbar. K'a fɔ ko kira ye nkalon tigɛ ko denkɛnin bɛ yen a tɛ yen. Aha. A tɛ kɛ. Ah. Tabitigi ko mɔgɔ laban minnu nana. Aha. Olu mɔgɔ laban la cɛnin b'olu la ka na. Ah. A b'olu kɔfɛ. Aha. Sahaba mana ye. Aha. Komi olu y'a fagalen ye min kɛ. Aha. Min y'a ye. Aha. Olu ka boli an ɲɛ. Ah. Kira ko a kɛra cogo di? Naam. Ɛ ko Ala ko a b'an faa diɲɛ na yan. A Aha. b'an wuli lahara. Aha. Ni dɔ wulila o cɛ la n'a bolo ɲɛ ma lahara ta ye dan dɔ la dɛ. Ah, o dan dɔ la. A y'a sigi. Ayiwa. Sangare. O ma taa yen fɛ ka segin. Wala a taara ka na. Mais o y'o ye mais Muhamadu tile la mɔgɔ tɛ taa ka na ka ɲɛnamaya kɛ. Aha. Muhamadu taalen kɔfɛ kun wɛrɛ foyi t'a la. Aha. Parce que Muhamadu ye kira laban ye dɔwɛrɛ tɛ n'a kɔfɛ. Tiɲɛ don. Ko wɛrɛw wulila ka na kun. Aha. K'u ti ban bilen. Siga t'o la. Oh. Ala ko Aha. ni mɔgɔ min sara bolisɔn kan kafiri janamɛden don. Aha. Mais ni mɔgɔ min ka baara ye fanisiriya ye ɲumankɛ ye. Naam. K'i ti jɛni. Siga t'o la. O jogo fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ jugu jumatu la. Wallahi. N'o kɛra Aha. n'a sara k'a sɔrɔ a bɛ ɲumankɛ la Aha. a man ka jɛni. Aha. Nka a sara a bɛ bolisɔn la a kan ka jɛni. O fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ a la. Kabako. A sara mun kɛ Ala y'a jɛni. Aha. Ka tila ka fɛɛrɛ kɛ ko a ka ɲuman sara Aha. k'a lawuli kun Aha. ka na diɲɛ na ka Ala bato Aha. ka sa ka taa alijinɛ na. Allahu akbar. Anw ka Mamadu tile in na Aha. ni mɔgɔ min bɛ jogo jugu kɛ Aha. ni fanisiri don ɲumankɛla don a Aha. bɛ mɔgɔw sɔn a bɛ ɲuman kɛ a bɛ kuma ɲumanw fɔ Aha. ni a y'a sɔrɔ jogo dɔ b'a la min man ɲi Naam. Ala t'i fa fiyewu Aha. n'o jogo ye Aha. i ka ɲumankɛ in bɛ kɛ nɔɔrɔ ye Aha. ka bɔ n'i jogo jugu la Naam. k'i bila jogo ɲuman sira kan pour que i ka se ka sa ka don alijinɛ kɔnɔ. Sangare. Ka taa ka segin tɛ bilen. Wallahi. Oh. N'o kɛra Aha. u b'u kanto banbaatɔ ma. Naam. Ma nabiyu k'a ka kira ye jɛni ye. Ah. Kafiri bɛ to haraka haraka la nɛn ferekela da kɔnɔ Aha. jɔnni bannen. Aha. Aa a b'a fɔ ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ ko nɔ kɔni ko Ah. cɛ dɔ nin bɛ a ɲi yɔrɔ kelen ma kelen kɔrɔ fɔlɔ wa Aha. kɔrɔlikɛla in b'i dɔn nin kɔrɔ sen Ah. k'e ka kelen kɛ dɛ. Ayiwa. Tabitigi ko n'u ye jalimɛden bugɔ Naam. bugɔko filanan la Aha. k'a b'a yɛrɛ sɔrɔ tata sara la Ah. dugukolo fara 7nan jukɔrɔ Ah. Oh. bere ɲɛ kelen Oh. k'a sogo bɛɛ ni ɲɔgɔn na bilahi. Allahu akbar. A bɛ kɛ ka mankan mɛn kun ka bɔ Ala ka lawurusi kɔrɔ. Aha. Ko a ye taa jalimɛden minɛ Naam. ni bala ni maratoro ye Aha. ani biɲɛjugu ni biɲɛkɔlɔlenw ye a k'a sama ka bila kaburu la a k'a ɲininka o. Ah. Fo k'a ɲininkali ban kana to yen. Aha. N'o fana banna kuma la surunya na. Naam. Ko bɛna don i ka ko urumana. Aha. O bɛ don a ɲɛ kumunen ɲɛ tisilen. Ah. O bɛ na ko ale tɛ kuma caman fɛ. Ayiwa. Wuli sisan i ye fɛn o fɛn kɛ diɲɛ na. Aha. I k'a bɛɛ sɛbɛn. Ah. Ɲuman ni juguman Aha. a bɛɛ. Ah. I ye maa minnu fa i ye maa minnu kɔrɔfɔ i ye maa minnu janfa Aha. a bɛɛ. I ye foro minnu don a bɛɛ. Aha. I ye ba minnu suɲɛ ka saga minnu suɲɛ a bɛɛ sɛbɛn. Aha. I ye ɲuman minnu yɛrɛ kɛ a bɛɛ sɛbɛn. Aha. I ye seli minnu kɛ a bɛɛ sɛbɛn. I ye fɛn o fɛn kɛ diɲɛ na a bɛɛ sɛbɛn. Oh. Allahu akbar. Kafiri b'i dalen to Aha. ne ma kalan ko ye Ah. papiye tɛ n bolo ko ye Aha. i ko ko gɛlɛya bɛ n na ko ye Aha. mɛlɛkɛ diminen bɛ girin Ah. ka kasange yɔrɔ dɔ fara Aha. o faratɔ Aha. se k'i sogo yɔrɔ dɔ fara Ah. A dimi kojugu. ko papiye filɛ nin ye Oh. bulɔnkɔni ne ye ka kalimukala ye Aha. dabara ye dababara ye Aha. daji ye dabaji ye Naam. i bolo su i da kɔnɔ i ka sɛbɛnni kɛ Oh. Allahu akbar. jugu jumɛn to ko o sanga na sa Aha. ko mɛlɛkɛ yɛrɛ b'a jɔ k'i ka ɲumankɛlaw lakale Ah. ka jugumankɛlaw lakale Aha. i ye fɛn o fɛn kɛ ɲuman na a b'a bɛɛ lakale Aha. i ye minnu kɛ juguman na a b'a bɛɛ lakale Ah. Allahu akbar. i ye cɛnin fa yɔrɔ in dɛ Aha. maa kun de u y'i ɲininka k'i tɛ Aha. i kun ye a sɛbɛn ye Oh. o yɔrɔ la i ye 100 di cɛnin dɔ ma Aha. o fana sɛbɛn Aha. i ye cɛ ka wari suɲɛ Aha. o sɛbɛn Aha. i ye cɛ ka foro don Aha. a sɛbɛn Ah. e ni cɛ ye janfa kɛ ka cɛ ka muso furu sa Aha. a sɛbɛn Aha. a ye kun da waliden la a ko k'a den dɛ a den kun don a sɛbɛn Oh. a bɛɛ ɲuman ni juguman bɛɛ Allahu akbar. ne fasolamɔgɔw Aha. ko waati min dira n ma ko banna Ah. pele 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 Ayiwa. ne yɛrɛ mako tun bɛ yɔrɔnin dɔ la n ma se o ma Aha. nka waati banna Siga t'o la. dɔɔni dɔɔni kɛlɛ la ka fisa fɛn ma k'a la ye Tiɲɛ don. i bɛ kamara minnu fa bɛɛ yɛrɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Aha. Ka kan. ka bɛɛ barika da Aha. ka bɛɛ waleɲuman dɔn Naam. an ka maaba caman ye kɛnɛ sɔrɔ Tiɲɛ don. dugutigi yɛrɛ bi yan Aha. alhamdulillah Naam. a ko k'a bɛna sen jɔ ko k'an bisimila ka segin Aha. ɔ nka an bɛ walanda min na saya Naam. a ma se ka segin Wallahi. a tɛ se ka segin dɛ Ah. Badirisa bi yan Aha. n ka cɛkɔrɔba Naam. An ka karamɔgɔ don. Tiɲɛ don. Wa an fa don. Siga t'o la. Laban cɛmanw n'a musomanw, n ka foli ni tanu ni barikada bɛ ɲɛsin an bɛɛ lajɛlen ma. O ka kan. Foyi t'an fɛ. Ɔhɔ. Walahi. K'a ɲini Banikɔkaw fɛ. Naam. Jigilakaw fɛ. Ɔhɔ. Ngɔlɔbugu komini fɛ. Naam. An ka ɲɔgɔn sen bila. Ɔhɔ. An ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ. O ka kan, o ka kan. An kana an sigi ka ɲɔgɔn kɔnɔ. Ɔhɔ. Mɔgɔ si tɛna dugu in jɔ n'an yɛrɛ tɛ. Mɔgɔ tɛna kabila in dilan n'an yɛrɛ tɛ. Mɔgɔ tɛna jamana in dilan n'an yɛrɛ tɛ. Mɔgɔ tɛna an ka silamɛya jɔ n'an yɛrɛ tɛ. Siga t'o la. O kɔfɛ misiri min b'an ka dugu la yan, an ka misiri in bonya, an kana kɛ so jɔlen bi yan ten, an kana kɛ misiri bi yan ten, an ka misiri in bonya, an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan a kɔnɔ, an ka alabato k'a kɔnɔ, an ka ɲɔgɔn ladiya a kɔnɔ, an ka ɲɔgɔn bilasira a kɔnɔ. N'o kɛra, an mago bɛ min na dugu la ani kabila la, o bɛ taa ɲɛfɛ. Misiri ye Ala ka so de ye. Ala ko, les mosquées sont consacrées à Allah, n'invoque donc personne avec Allah. Sangare. Ko misiriw ye Ala ka sow de ye, a kana fɛn fara a ye Ala ka misiriw kɔnɔ, a ye gɛrɛ misiriw la, a ye misiriw bonya, a ye misiriw kisi, a ye misiriw lakana, a ye misiriw sanuya. N'o kɛra, an mago bɛ min na diinɛ ka ɲɛtaga la, k'o bɛ ɲɛ sɔrɔ. Siga t'o la, a bɛ ɲɛ sɔrɔ. Ani misiriw kɛra gɔngɔn bi da tɛmɛw la, misiriw kɛra bubaga bɛ misiri mikoro minɛ misiri kɔnɔ ye, misiri mɔgɔw mago t'a la, mɔgɔ wɛrɛ mago t'a la, dugu mago t'a la. Misiri dun jɔra a don min, a jɔra ni bɛɛ ka jɛ ye, wa an silamɛ bɛɛ jɛra k'a jɔ ɲɔgɔn fɛ. An ka jɛ k'a bonya, an kana to alimami ni musow bolo ten. Ayiwa, o ma ɲi. An ka fara o kan, an balakaw cɛsirilen don ka tɛmɛ cɛlakaw kan, nka an bɛɛ k'an cɛsiri walasa ɲinifɛn ka se ka sabati dugu kɔnɔna na, jamana kɔnɔna na. Sangare. O ka kan. Banikɔkaw, Naam. an ka yafa ɲɔgɔn ma. O ka kan. Jigilakaw, an ka yafa ɲɔgɔn ma, an ka bɛn. An ka duw kɔnɔ, bɛnbaliya bɛ du o du kɔnɔ, hɛrɛ ti don yen, lafiya ti don yen. O la n y'o fɔ bi kalankɛyɔrɔ la, ni bɛn tɛ yen, an ti foyi ɲini diɲɛ na hɛrɛ la ko an b'a sɔrɔ. Ni bɛn tɛ yen, Ala t'an fɛ, Ala ti yafa an ma. Walahi. Muso ni cɛ ka bɛn, den ni bangebaaw ka bɛn, sigiɲɔgɔnw ka bɛn, dugu kelen a ye bɛn, kabila kelen a ye bɛn, bɔkolo kelen a ye bɛn, jamu kelen a ye bɛn, Banikɔkaw a ye bɛn, malidenw an ka bɛn, an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma, afirikɛn bɛɛ kan ka bɛn, an ka yafa ɲɔgɔn ma. N'o kɛra, an mago bɛ min na cɔyi, an b'a sɔrɔ. Siga t'o la. Jama min bɔra su in na, nisɔndiyara. Tiɲɛ don. Ayiwa, ni Ala sɔnna, an tɛ foyi ɲini jamana in kɔnɔ ani dugu ninnu kɔnɔ, bɛn ni kelenya kɔ. N'o de sabatira, ɲinifɛn caman de bɛ sabati an yɛrɛw bolo. Tiɲɛ. An b'a ɲini Ala fɛ, dugu in, Ala k'a kisi. Ami. Dugu in, Ala k'a taa ɲɛfɛ. Dugu in, Ala k'a lakana. Ami. Dugutigi, Ala k'a mɛn an kɔrɔ. Ami. Mɔgɔ min y'a ɲini bɔlɔn ka suru ye, Ala ka bɔlɔn suru o yɛrɛ kan. Ami. Mɔgɔ min y'a ɲini ka yan ci, Ala k'o yɛrɛ ci. Ami. Mɔgɔ min y'a ɲini hɛrɛ ka kɛ yankaw ye, Ala ka hɛrɛ k'o ye. Ami. Ala k'an yɛrɛ kɛ Ala ka mɔgɔw ye. Ami. Taabolo silamɛ su, Ala ka saya kuma lafiya ye. Ami. Ka bɔ tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen la. Ami. Kira jaabi yɔrɔma kama. Ami. Sallallahu alaihi wasallam. Wasalim. Ayiwa, Badisa, an fɛ ka dugawu kɛ. Dugutigi, e bɛ dugawu kɛ. Mali tɛ yan. Ayiwa, an balima silamɛw, dunan ni dugulen, cɛ ni muso, an denkɛ ani an balimakɛ a ka bɛn kɛnɛ fila fila fɔ a masaw ye. A ye ne nisɔndiya. An b'a ɲini a fɛ, a kana fama an ma, kana sigi an nɔ. An ka foli b'a ye kosɛbɛ. K'a ni ce, k'a ni baraji, ko dugutigi ko ten. Dugutigi ni baraji, Ala ka dugawu ye. Ɔhɔ, an ye ŋaniya siri, an bɛna fatiya ta ni Ala ka jɛ. Ayiwa, fatiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ami. بسم الله الرحمن الرحيم. Ami. الحمد لله رب العالمين. Ami. الرحمن الرحيم. Ami. مالك يوم الدين. Ami. إياك نعبد وإياك نستعين. Ami. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم Ami. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amina. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق الناصر للحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق. فاكتبه منا على تمام والكمال والمهذب من كل إلحان. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا، لا تؤاخذنا يا مولانا. ارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعداء والقلب واللسان. وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان. ولا تكتم لنا بالشر والشقاوة والدلالة والطغيان. ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان. وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل ديدان. وبيد وجوهنا واتق ركابنا من النيران. ويمن كتابنا ويسر حسابنا وسكن ميزاننا بالحسنات. وثبت أقدامنا على صراط واسقنا في وسط الجنان. وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. وأكرمنا بلقائك يا ديان. استجب دعانا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. آتنا جميع ما سألناك في السر والإعلان. وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم. وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم. وتقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن والبسنا بكلأة القرآن وأشفنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن. وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى صراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أهدنا بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين آمة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الله.